Sanji bɛ danfɛn bolo wa? Sanji ye Ala de ta ye. Wa yunazilu lghaysa, Ala ko ko ale de bɛ sanji jigin. Araytumul ma allati tashrabuna a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilina. Ala ko ale Ala de bɛ sanji jigin. A ko n kibaruya, ji min aw b'a kɛ k'a min, aw de y'a bɔ kabanɔgɔ kɔnɔ ka jigin. Ala de y'a jigin. Ayiwa, ni ɲɔ ɲalen don an ka jamana ninnu kɔnɔ dɛ, mɔgɔ minnu fana bɛ ninnu kɛ fana, olu de bɛ misiriw kɔnɔ, olu dɔw de bɛ alimamiyaw la, olu dɔw de ye saliwelelaw la jamana in kɔnɔ. Ni samaya gɛlɛyara dɔrɔn, mɔgɔw dɔw de bɛ yen ko olu ye sanjiwelelaw ye. Sow de bɛ ta fɔlɔ, u tun bɛ sow de ta u kama ni faliw, mais sisan motow de bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ni mobiliw. Karisa bɛ yan fɛ ko a bɛ se sanjiwele la, u bɛ taa, a fana b'a ta fɔ, u b'a sara, u b'a sara. Donc a b'a fɔ, a b'a ka baaraw kɛ, a ye taa, n'a sera fo ka aw se dugu ma, kana jigin yɔrɔ la dɛ, ni baara bun baara ninnu bɛ tiɲɛ dɛ, n'a jiginra sira la dɔrɔn u bɛ tiɲɛ. A fana bɛ na, hali ni sugunɛ bɛ mɔgɔ min na sa, i b'a muɲu dɛ. N'a nana dugu kɔnɔ, a bɛ taa nin dɔ yan fɛ, a bɛ taa nin dɔ yan fɛ, a bɛ taa nin dɔ yan fɛ, n'a ni Ala ka latigɛ bɛnna, parce que a dɔw Ala b'a kɛ lajarabi de ye. N'a ni Ala ka latigɛ bɛnna, sanji nana dɔrɔn, a b'a wele, u ko aw ye sanji sɔrɔ yan, hɔn, ka sanji welelen de don. Sanji b'e bolo, hali i ka ɲaji t'i ta ye, i daji t'i ta ye, e bɛ sanji bɔ min? Nin ye siriku de, ninnu ye filankafoya de ye. Sanji tɛ mɔgɔ bolo. N'i y'a ɲini mɔgɔ fɛ ko a ka sanji jigin dɔrɔn, sanji t'a bolo, a tɛ se. Ɛ, n ko dɔ delila ka kɛ ka tulonkɛ kɛ ni dugumɔgɔ dɔ ye ka na dugu la ko 40,000, ko samaya ka kabanɔgɔ fɔlɔ, ko a y'a feere o dugumɔgɔw ma. Kabanɔgɔ kɛra ale ta ye, a y'a feere. Ko samiya ka kabanɔgɔ fɔlɔ, ko a y'a feere o dugumɔgɔw ma 40,000, ka taa n'a yɛrɛ ye. A taara dugu dɔ la, bon, a ko aw n tɛ sahelen don hankin ten to. O ye mun ye bamanankan na? Han, kini ni numa, han, bani, han, bani, kaɲaga ni baɲafa, dugu fila de don. Olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔw d'a ma, ka wariw d'a ma. Ɔ, a ko aw ka dugu ye kaɲaga ni baɲafa de, n'a y'a fi yan fɛ, n b'a sama ka taa yan fɛ, a bɛ se aw ma. Ni tawhidi t'i bolo, hakili t'i la koyi. Bandi bɛ tromper de, a bɛ tulonkɛ kɛ nin ye de, parce que naluma de ye ko kaɲaga ni baɲafa, n b'a fi yan fɛ dɔrɔn k'a sama ka taa aw fɛ yan fɛ. N balima, o dugu ninnu ma sanji sɔrɔ, u ka kamalenw wulila sɛ nɔfɛ ko olu bɛ taa a ɲini ko k'a minɛ. O bɛ sɔrɔ wa? Ale y'a ka wariw minɛ dɔrɔn, a y'a yɛrɛ ɲini. Ɛ, n ko dɔ delila k'a kɛ, a dɔgɔnin de y'a ɲɔgɔnna kɛ, a y'a wele, a y'a mɛn. Dɔ de nana ka baro fɔ ne, a b'a kɛ ka baro fɔ ko sanji gɛlɛyara olu fɛ samiya la, k'olu taara dɔ fɛ, k'u ye 20,000 d'a ma quoi, ko a ye ko a ko ka taa, ko ɛwa sanji bɛ na, ko a ko kana dugu, kana jigin dugu la dɛ, n'u taara u bɛ nin dɔ yan fɛ, u bɛ nin dɔ yan fɛ. Bon, k'u taalen tile 3 ɲɔgɔnna, sanji ma na. Tile sabanan, Ala y'a kɛ samaya don, sanji nana. A y'a mɛn ko sanji nana u ka dugu la, a y'u wele ko sanji nana fɛ wa? Ko wa, ko n ka sanji welelen de don. A y'a baro fɛ ne ja, min ba min yɛrɛ ye baara in kɛ, ne n'a kɔrɔkɛ dɔ sigilen don. A ma kuma, a ye kuma minnu bɛ lamɛn, a ma kuma. Min ye baro fɛ ne, o taalen, a y'a ka telefɔni bɔ, a ko suna ko nin filɛ ka cɛ min baro f'i ye, n'a y'a tɔgɔ fɔ ka dugu fɔ, a ko n dɔgɔnin de don. N ko han? A ko n dɔgɔnin de don. Ne ma sɔn k'i da don a ka kuma la. A y'a telefɔni wele, a ko karisa, ko a ko ne m'a fɔ i k'i sen don, i sen bɔ nin ko sugu la. Sanji bɛ mɔkɛ bolo janko ye, e daji ta ye fɔlɔ. N m'a fɔ i k'i sen bɔ ninnu, mun b'i sen don ninnu na? Sanji b'e bolo wa? A ko sanji tɛ n bolo kɛ, mais n nana de, ne bɛ wari bila ka taa wa. Ne m'u wele koyi. Ɛ, u ni 20 000 de nana ne ma. Olu de ko ni 20 000 nana, mais sanji kɔni tɛ ne bolo, mais u ni 20 000 de nana ne ma. Ne b'olu to yen, u n'u ka taa cogo di? I y'a jaabu ya. Nin dama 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 de bɛ jamana in kɔnɔ dɛ. Ayiwa, a bɛɛ siriku, a bɛɛ filankafoya. Sanji tɛ mɔgɔ bolo dɛ, sanji ye Ala de ta ye. A filaw bolo yan, n'i ye mɔgɔ hadarilen yɛrɛ, a b'a ɲana. N'i y'a ɲini a fɛ de ka i dama kasa la ko a ka sanji jigin, fa haja kulluhu mina sirk. Ninnu bɛɛ ye filankafoya de.